Mohamed Abdul Alkalil an ka foli b'i ye. I ni ce ni baraji. An ka ɲiningali fɔlɔ bɛ tali kɛ min kan bi o de ye lakanabaliya min bɛ Mali jamana kɔnɔna la kabiri san caman. Lakanabaliya tɛ ka se ka ban Mali kɔnɔ. Jamana bɛ lahala min kɔnɔ sisan tiɲɛ don a bɛ mɔgɔ bila i k'i yɛrɛ ɲininka mais hali bi nin yɔrɔ in na an b'an ka wolomasiri tabaw fɔ n'o y'an ka sɔrɔsiw ye k'u fo k'u barikada u ka cɛsiri n'u ka jilajali la an'u ka joli la jamana ye nin ko in kan ka maa siran parce que système talen d'u fɛ sisan n'o ye Bamati kɛwale mɔgɔw ye mun kɛra Muruja a système bɛ ne hakili jigin en 2004 nɛma kan attaquer ni nin système kelen de ka véhicule kamikaze 2 bila ka se Muruja camp de poste ma ka attaquer donc o kan ka yira k'a fɔ an ka sɔrɔsiw kan ka a zone kɔnɔ kuma bɛɛ an ka yɛlɛmani don tagabolow la mɔgɔ minnu bɛ tɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ don ani front ka avion passant fɛ kuma bɛɛ tile kɔnɔ an bɛ se ka siɲɛ 4 siɲɛ 5 ni o yera dɔrɔn ka se k'u neutraliser joona joona quoi sinon ko in kɔni kɛra tiɲɛna armée ye jɔnjɔn fili u sera ka ko kɛ an ka sɔrɔsi cɛ dama dɔ kunnafoni mun dira ma hakili la olu ni tora la dɔw banana an ka kɛlɛ kɛ se b'an ɲɛ bi an bɛ se ala barika la an bɛ se. A ko kɔni jatigɛ bɛ ka bonya n'i ye jateminɛ kɛ kunɲɔgɔn laban in na jalasagokaw fɛ yen sɛnɛkɛla ma 19 ni bɔnɛna k'u to u ka sɛnɛ ɲɛbila baaraw la ka kɔn samiya ɲɛ o kɛra sababu ye ka maa caman kɛ k'u yɛrɛ ɲininka yala sɛnɛ bɛna se ka kɛ Mali jamana kɔnɔna la ɲɛna i n'a fɔ a kɛra cogo min na salon wa. I b'a dɔn terrorisiw ka baara ye nin baara suguya de ye ka jamanadenw jatigɛ u bɛ bin baganjɛnaw kan u bɛ bin sɛnɛkɛlaw kan pour que u n'u ka jamanatigiw kɔ ka se ɲɔgɔn ma donc ni lahala bɛ yɔrɔ min na sisan jamana de kan ka teliya i n'a fɔ dimi y'a ɲini u fɛ cogo min na n'o recommandation min kɛra Assise la dialogue intermalien na u y'a ɲini u fɛ cogo min na u ka segin joona ka Mali sɔrɔsiw bila kan caman na ka kanw bɛ équipé ko fɛɛrɛw ka tigɛ joona mun ye ɲina sɛnɛ parce que samiyɛ sera ka bɔ o b'u ɲɛnabɔ cogo min na ne ka faamu na ka patrouille caya zone mun na n'a an ka cikɛda zone don ka patrouille caya ye duguma ani sanfɛ filanan mara n bɛ profiter ka micro fɛ k'a fɔ armée malien ɲɛna k'a fɔ état malien ɲɛna k'a fɔ n kun ye gafe dɔ bɔ gafe mun y'a tɔgɔ da n ko stratégie sécuritaire citoyenne pour un Mali stable a gafe in kɔnɔ n bɛ ka fɛɛrɛ caman fɔ a la fɛɛrɛ mun yɛrɛ fɛ n'a bilala sen kan jamana in bɛ lafiya bɛ n bolo n bɛna di fufalaki don parce que nin fɛn in filɛ cogo min na u b'a fɛ ka n'o ye terroriste ye an'u ka sigi ka kuma Amadu Kufani Yadagali donc u bɛna ni fɛɛrɛ de tigɛ i n'a fɔ n y'a fɔ kuma kɔnɔ cogo min na pour que ka jamanadenw jatigɛ ka tila ka jamana yɛrɛ mɔgɔw tɛgɛ tulomi an ka tila ka sɔn ka jatigɛ kɛwale ninnu ko hakilila miiri jugu min b'u la k'o kɛ mais n fɛ sɛnɛ bɛ se ka kɛ ni jamana ye patrouille caya sɛnɛ bɛ se ka kɛ. I y'a yira i ka kumaw la sisan ko jɛkulu maramafɛntigi ninnu ka baara de ye k'u ka jamanadenw jatigɛ nka jatigɛli min bɛ taa se maa 1 maa 2 maa 10 ani kɔ ni bɔli ma a fɔ waati dɔ tuma ma se jamana ɲɛmɔgɔw ka u ka baaraw taabolo yɛlɛma walasa nin ko in yɛrɛ bɛ se ka ban cogo min na ka bɔ jamana kɔnɔ wa. fo mun ye an ka lakana taabolo stratégie b'u bolo fɔlen dɔ kan ka don a la o kɔrɔ tɛ ko stratégie man ɲi dɛ mais dɔ ka don a la madama se b'an ye sanfɛla la ka ban an ka se ka sanfɛla fana ka fanga ba d'o ma mais an bɛ mun ɲini armée fɛ toujours ka système falen an ka kɛ à la contre attaque mais an kana kɛ a kana cu an kan information ka passer ka population fana sen don ko in na parce que mɔgɔ ninnu tɛ se ka bɔ nin dugu ni fɛn ninnu bɛɛ la ka na k'a sɔrɔ ko population t'a kalama donc population ka se ka kunnafoni di mɔgɔ ma waati la joona joona pour que sɔrɔsiw bɛ se ka labɛn kɛ